إله إلا واجب الوازن بجلسد ولا تهرني بزارة ولا فيها فاتولا كمان ولها بذل شوف ورهان فبأي ربكم تحاسبان فلها لسان من صول كيف قال وعلى الجيل من ملك من النار فبأي ربكم تحاسبان لا إله إلا الله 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 رب المشرقين ورب المغربين فبأي ربكم تحاسبان وهذا البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي ربكم تحاسبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي ربكم تحاسبان وناه الجوار المسطور في البحر كالأنعام فبأي ربكم تحاسبان كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام لا إله إلا الله لا كل يوم هو آفسان فبأي ربكم تحاسبان سنفرغ لكم ويحاسى كلام فبأي ربكم تحاسبان يوم سرى الجيل يوم سرى الجيل لسانه أزدادهم تحفظوا من قطار السماوات والأرض فأحفظوا وتحفظوا لا إله بسلطان فبأي ربكم تكذبان يرسل عليكم أشواط من النار والنحاس فلا تنتصران فإذا سغت السماء فقالت وارتأت الجبال فبأي ربكم تكذبان لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله
يراف المجرمين بسيمهم ويقذف النوالي والأقدام فبأي ربكم تكذبان هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون يطوفون بينها وبين حميم لا إله إلا الله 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 لا فبأي ربكم إليه تأجران فبأي ربكم تكذبان فيهما من كل فاكهة زوجان فبأي ربكم تكذبان متكئين على فروج باتونها من سدر وجمال جنتين دار فبأي ربكم تكذبان فيهما قاصرات طريق لم يتمسهن في قبلهم ولا جان فبأي ربكم تكذبان لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا ربكم تكذبان فيهما قاصرات طيب لم يتمسهن ليسوا قبلهم ولا جان فبأي ربكم تكذبان كأنهن الياقوت والمرجان فبأي ربكم تكذبان هل جزاء الإحسان إلا الإحسان فبأي ربكم تكذبان ومن دونهما جنتان فبأي ربكم تكذبان مدهامتان فبأي ربكم تكذبان أنهن دوتان فبأي ربكم تكذبان فيهما فاكهة ونخل ورمان فبأي ربكم تكذبان لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا تكذبان فيه لا
دار فبأي ربكما تكذبان متكئين على رفران القبور وبغير ميزان فبأي ربكما تكذبان والإكرام صدق الله العظيم لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم إن الحمد لله Ami ala fuka ala barka bishuna nam bishuna nam المولود للنحوي المولود للنبوي بشون المولود نعم alina yi sɔrɔ kungo kɔnɔ i ka mɔbili tiɲɛni wali nɛgɛso tiɲɛni wali moto i b'o da kɛrɛfɛ ka jogo fila kɛ ala ye ko ala kira bangera an bɛna da don baro min na alisilamɛw a baro kun t'an ka jan dɛ nka a bɛna fɛn mɛn ala kira bangera la su na ala kira ba muhammadu sallallahu alaihi wa sallam ale de tun ye maa ye a bɔra kuresiw de la an bɛ bisiw na min na ka kuma bisiw na ɲɛ ka ala kira ba muhammadu bangeli tɔ to kalo kelen ani tile 10 o de ye tile 40 ye muhammadu ko tun bɛna ban a tɔgɔ tun ye ko aburahata ka fɔ muhammadu bangeli ɲɛ kalo kelen ani tile 10 a ye so dɔ jɔ ko bɛɛ ka taa heji kɛ yamani so in mun ye l'église de ye n'i y'a mɛn alakiraba muhammadu a ye salatu cɛya ni kira tɔgɔ fɔra dɔrɔn a ye salatu k'a kan o min bɛ k'a b'a bɛɛ baraji sɔrɔ o tuma na a ko mɔgɔ minnu bɛ maga ko musodugu a ko ale bɛ taa alikaba ci diɲɛ laban kira min fɔra nabi ɲuman laban min fɔra kira mana katibina wa imamil mursalina salawatullahi o de ye muhammadu o min ko fɔra ko a bɛna bɔ kurusiw fɛ yen o ma bɛn o ma bi ma juguya ye bila diɲɛ na dɛ alisilamɛw aburahata y'a ka kɛlɛdenw wuli sa baro yɛrɛ kun da surunya ma o y'a sɔrɔ samaso dɔ b'a bolo ala tun y'o nɔgɔya ye ala bɛ kow latigɛ n ko so dɔ tun bɛ sen n'ale bolo ala tun y'o so kɛ ɲɔgɔn nɔgɔya Firawuna fana Firawuna ka sokɛ tun bɛ boli ji jukɔrɔ Seydina Ali ka sokɛ tun b'o fana kɛ subhanallah mais Firawuna ye kafiri a ma kɛ silamɛ ye mais a muso tun ye mumini ye n'o ye Aïchatu ye alisilamɛw an bɛ baro min na su in na baro in ka di kosɛbɛ an ye nin baro bɔ bɛɛ da baw kan ka ye nka yan an ma jɔn a jama la don bɛɛ n'a don tɛ wa o don
ako ale bi taa alikama ci aka kɛlɛdenw nisɔndiyara ko an bi taa alisilamɛ dɔ wulila o ko se tɛ ne ye nka ne se ye k'u ka so in sabute a taara wulubow ni misibow de ɲini ka na so in bolo bɛ mun na ye Abrahata ka mɔgɔw taara filɛ a ko maa si ma nin kɛ koyi a ko nin y'u ka selibaw ni dɔ ye Abrahata a y'i labɛn a ye gango gasi a ye eko k'a la dɔɔnin a ye gango gasi a ka kɛlɛjama bɔra maa ba kɛmɛ ni kɔ u bɛɛ y'u kun nafa kan kan o kɛlen sa alisilamɛw u bɛna se dugu min ma u b'o silamɛw minɛ k'u fara o kan olu ti se fo ka taa se Maga dugu laban ma kan ka don Maga o alimami ko a ko Aburahata anw dɛsɛw la Maga filɛ b'a yira u la a y'i kɔlɔsi alikama ɲɛ ala ye bana dɔ ci o kan u sara o yɔrɔ bɛɛ mɛ ni si ma kafiri sɔrɔ n'u ka daga sigi komi a ɲɛ bɛ Maga la o don mɔgɔ min bɛ Maga o ye jɔn ye a mɔkɛ duurunan n'o ye Adunani o Adunani kushe safew bɔra o la kilabi bɔra o la Abdulmutalibu bɔra kilabi la Adulayi bɔra Abdulmutalibu la an y'a an b'o ka kɛnɛ de ka su la o tuma Aburahata a ye Abdulmutalibu ka dugu gardiyɛnw ka so minɛ o la k'u bolobolo bila ka don Maga u nana k'a fɔ Abdulmutalibu ɲɛna a ko cɛ dɔ nana a tɔgɔ ye Aburahata a y'an ka kɛlɛsow minɛ an na dɛ o yɔrɔ bɛɛ Abdulmutalibu wulila a ye jalamugu siri a kun na n'i y'o kanw ka bi jinɛ ɲɛmaa dɔw ye a bɛ taa wa k'e to yen ka sangaso kɔnɔ e bɛ taa Abdulmutalibu wulila a taara a sera cɛ gɛlɛnw kun b'a bolo minnu k'a sogo jeni n'o y'a min na se n'o ko bolo ka bilen n'a ye jɛ ka bolo in bɛ sɛnɛkɛ fila min na bolo in bɛ se ka bɔ n'a ye fu a dɔw kuma y'a kɔnɔ o cɛw de b'a kɔnɔ Abdulmutalibu nana a ko Aburahata i ni ɲɔgɔn a y'a laminɛ a ko i nana mun na a ko n nana i ye n ka kɛlɛdenw ka so minɛ o la so ninnu d'a kɔ o kɛra yɔrɔ min na a jiginna ka bɔ a ka sɛji kɔnɔ a ko cɛw i natɔ kun diyara n ye mɛ sisan i kuyara n ye Abdulmutalibu ko mun kama a ko ne yɛrɛ nana de ne Aburahata n b'a fɛ ka na alikama ci k'a bɔgɔ cɛ k'a fili i ka diinɛ so i ma dimi o la f'i nana ko so a ye nin ka sugu d'a ma Abdulmutalibu ko Aburahata ne ka sow ye n da ye a ko yala alikama ye jɔn ye n da ye a ko so ye ne ta ye alikama ye maa min da ye e ka s'a ma i b'a tigi dɔn
o fɔra o ye Abrahama dimi kosɛbɛ a ko a ye nin ka sow di a ka taa ka bɔ yan u y'a ka sow d'a ma a jiginna Maka al-Mukarrama Madina al-Munawwara a ko magangaw ma a ye bɔ ka taa dogo kuluwo la gayiri hira kuluwo filɛ Jabal Nuru ya filɛ kuluwo bɛ Musfala fanfɛlaw la a y'a dogo alikama tigi bɛna baara min kɛ a dɔ kana sɔrɔ magangaw Ala bɛ yen dɛ Ala bɛ yen a bɛ yen Abrahama a b'a ka labɛn na a jurumu tɔlimu taara a taara i gulo alikama kɛrɛda la k'i jɔ a bɛ k'a fɔ Ala ye a bɛ ka Ala wele yanni a jurumu tɔlimu ka bɔ Abrahama kɔrɔ o y'a sɔrɔ samaso min b'a bolo so ye Ala ka dilanli de ye a taamana a taara i jɔ so in kɔrɔ so in tɔgɔ tun ye ko Muhamudu dɔnnibaaw b'a dɔn Muhamudu a ko Muhamudu ne Abdul Mutalibu ko fanga b'i la se b'i ye Ala min'o d'i ma o Ala ye ne ta de ye al-bayti al-mukarramati n'i sera alikama ma fanga min b'i la se min b'i la Ala b'a bɔ i la a y'i kɔ don o kɛlen Abrahama yɛlɛla samaso in kan a ko a ye to an ka jigin Maka kan a ye so in bugɔ so ma sɔn ka taa k'a tigɛ nɛgɛ la a ma sɔn ka taa mɛ n'a y'a ɲɛsin a bɔ fa ma a bɛ taa u ye tasuma bila samaso in kun bɛɛ la k'a bɛɛ jeni o bɛɛ ma sɔn a ma sɔn alisilamɛw bi ma kow kɛ dɛ o kɛlen Abrahama ko a ka jama a ye jigin Maka kan a k'a ci alikama ci an k'a bɔgɔ cɛ ka taa fɛ ne yɛrɛ bɛ segin ko bi ka la a b'a sɔrɔ yɔrɔ Allah subhanahu Allahu akbar ko cogo Allah subhanahu wa ta'ala a ye mɛlɛkɛ Jibrila wele a ko Jibrila duma ko jɔra dugu in na Allahu akbar Jibrila ko Ala wale to maa yirika bɛ dugu min na Ala ko jɔ a ko Ala ne bɛ nin kɛ di a ko dɔnnibaa ninnu don Ala ko a fɔlɔ olu la subhanallah subhanallah Ala ko Ala k'i fɔlɔ dɔnnibaa ninnu la Jibrila jiginna Zumara Kwati Jibril Hamid Allahu akbar a jiginna Kuranɛ b'a la kali a ko ale Jibrila ale de nana ni wayu ye Ala kirama fatadalla Allahu akbar ko a y'i gɛrɛ Ala kira la i b'a fɔ kala n'a juru ka wayu di Ala kirama sallallahu alaihi wa sallam al-mudabarati amra jɔn bɛ kuɲɛw bɛ min bolo o de ye Jibrila ye k'a daminɛ fiɲɛ ji saya hɛrɛ bɔnɛ nin bɛɛ lajɛlen bɛ Jibrila de bolo ale de bɛ mɛlɛkɛ wɛrɛw bila taa nin kɛ taa nin kɛ a bɛ fɔ min ma ko waruhu fiha o de ye ale ye n'i y'a mɛn kuranɛ kɔnɔ waruhu fiha o de ye ale ye dɛ Zumara Kwati kɛ fangatigi
ajigira atara dugu ingo go fo kabakuro fara wulufla ka dabiri kaji subhanallah akonde bita ala nyinga ala ko digurla ngoy ka folo do ni baw kuma mina sinye tigale sinye tigale doni baw songa kuma mina furu sara doni baw da wale do kuma mina famaw ya tonolike doni baw ma kuma mina ma keleni balo ma keleni yoro doni baw ma kuma mina fandar minena kata kasula akokoka aka dugukolo nɔfɛ aka foro nɔfɛ a fa ka dugukolo nɔfɛ doni baw dadira u ka kuma o de kama n b'a k'a fɔlɔ olu la ka sɔrɔ ka kunnafoniw kɛ u la mali kɔnɔ yan faama bi don kasola de ye o ka di u ye o bi bali cogo o cogo ni wari o bi bali a bɛ dun di ko ɲuman kɛ alisilamɛw dɔnnibaw b'u da di ala ka tiɲɛ kan masuba don dɛ o de ye kunfin ɲɛ gɛlɛya fo kunfin donna dɔnnibaw ni ɲɔgɔn cɛ k'u fa yɔrɔ la kunfin jamana kuma o ye masuba di nka a kɛra dɛ alisilamɛw nin ko in kɛra nin cogo in na o tuma na ala ye mɛlɛkɛ Jibrila wele a ko Jibrilu Habib falmudabarati amra ko ɲɛw yamaruya bɛ min bolo dugukolo ni sankolo cɛ nka min ma i ka mɛlɛkɛw la duniya dɛ Mikayilu Sirafila Azraila Sarafayayilu Zazarayayilu u lajɛ o kɛra tuma min na kɔnɔ dɔw bɛ Ala subhanahu wa ta'ala bolo u b'a fɔ olu de ma ko Babila kɔnɔ kɔnɔ ninnu welela a ko cogo di أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل على كل أكو محمد قرآن قرآن أكو يلا إمام نوا ولا ما يوا إدبا ما يبارجو من دفيل موكا يلا يمو كوريا مي أنيامي k'a sɔrɔ alakiraba bangeli tɔ ye kalo kelen ani tile tan nin wale in de kɛra dugukolo sanfɛ alam yaj'al kaydahum fi tadlil a ko kafiriw ye fɛɛrɛ min tigɛ u ka fɛɛrɛ kɛra fili de ye wa arsala alayhim tayran ababil ala ko an ye kɔnɔw ci u ma kɔnɔden 13 kulu warsalna alayhim tayran an ye kɔnɔw ci u ma Babila kabini Babila kɔnɔw la kɔnɔden 13 wulilen sankolo la o kɛra komi jaba u bi fosi ka bɔ ɲɔgɔn na fo ka na sankolo kɛ tuma min na dibi bɛ dugu ma kɔnɔ kelen bi fosi komi jaba dɔ wɛrɛ bɛ bɔ a la kɔnɔ kelen o kelen bɛlɛ dɔ bi dɔ da la bɛlɛ bɛ sen na a bi sen na maa minnu bɛ dugu ma bɛɛ tɔgɔ sɛbɛn b'i ta kan hali ni donna kuru wala a bi kuru cɛ ci bɛlɛ in na ka taa jigin i kun bɛlɛ in bɔra yɔrɔ min dara i bɛna dɔn na
ترميهم بحجارة من سجيل أقول ترى فرق بينهم نتا من سجين جانب سكون كنو جانب من تسمع نو ينكلكو يللي نافران كلكو إكتا شنو كشيورولا وبيشنو يللي كان نجي تاتا كشوري بافو مولي وبتومي كو ترى فرق بينهم تاودي كنو للي نجي بيتونو نوفي kuna ndaiti alaka ngishi sijini ini jadi masumdo nangada kadima bismillah jadi masumdo bi abifu ni mogoda mamini nyana mini block ibedu yala ma uskana hili mami eyo ye bi kuve ala kote kira kote mereka ubi nyana mini block ibedu ukana abifu ni mogoda mamini o kɔfɛ jahana mali jahimu o kɔfɛ sahara o kɔfɛ lazari o kɔfɛ i lazari min bɛ o de awa nazaraw ka jahana su Allahu akbar lazari kɔfɛ alhutumati o kɔfɛ barabil falaki o barabil falaki min filɛ Ngana be samba woro ke samba woro ngana pane kajigi abe kajigi fiteshira sawa woro atise adige dula Allahu akbar udi falaki kuno subhanallah nimebe ala kudu ala kana kishi nimebe ala Abifo ni moko hawo yato Allahu akbar fanda ki duile ay ni fanda dolo ko no ire do subhanallah ala je here pe di muruma ngazi ni wa dugukolo be do ko hectare keme oje dujoro be do bulo ay fote do bulo abi do fe foka se kilometri fila hake Allahu akbar nga dujoro te do bulo ni na sirani o ma ko kula le tay ci ni ka borni yera dugu bulu tuguro ibi ta go shufere kiriti ga ba bule be gogo bloki shima ba kasi na ye kiri bla yo mi wa odo donc fanda tay ka plati go no tay bi do ka solo bari abe titiri chema ku ka titiri oh titiri ya ala tay al-Islam femi ngagere kusube jena tigara afla ko di fala ka jowni ni ni jalimo la je ka adama dew jagire ya le ye dugukolo sambe furu to ya la je wallahi Allahu akbar al-Islam anga sheko doko akoko wati do bi na se akon jo meke mawi ukwa ma ko e tamashe jume ya ko je ba tamashe Allahu akbar akwa tamashe binani be dugukolo sambe ne ya tamashe binani bagine dugukolo sambe yoro akwi kadala ka fo je ba wati sira kini yere kolo se je la je ba akwa kumamina ni ya ye jongera mawi mawkera jongi
ako bi waati fo ako tuma min n'i y'a ye su bɛ ci kɛ ɲɛnamaw b'a a tun o bi waati fo a ko n'i y'a ye tuma min na lafiya banna k'a fɔ karisa ye dɛnɛma ye i bɛ mobili ta k'o ɲini fɔ jamana kun na ko ni dɛnɛma don e k'i ka wari kalifa a la i ka taa ban. Okay. Nin yɔrɔ la n bɛna Jaabiru ka sogo dɔ d'a ma. Ala ye Seyidina Ali kɛ cɛ ye ale de tun bɛ sogo kɔrɔ dɔn. Cɛ dɔ sogora don na a tɔgɔ ye Jaabiru. Sayiba dɔ kun don. A nana Seyidina Ali ma. A ko Seyidina Ali ne sogora. Seyidina Ali ko i sogora mun na? A ko ne sogora ka bɔliw ye misiri muradu kɔrɔ. An di muradu kɔrɔ de ye. A ko n ye bɔliw sigilen misiri muradu kɔrɔ. Bɔliw bɛ kuma tasuma bɛ bɔ u da fɛ. Seyidina Ali ko aa. A ko Seyidina Ali n sogora tuguni. N ye kɔ dɔ ye. A bɛɛ nugulen don k'a lamini. Seyidina Ali sogora. Kɔnɔnin fila b'a ɲɛ kan. Mɔgɔw b'u minɛ dɔrɔn u wulila ka taa. Silamɛw. A ko Seyidina Ali sogora. Misi pasalenw. Misi kulɔlenw bɛ na n'olu si min k'o nɔnɔ min. A ko sogora kun. Banabaatɔw bɛ ka taa nɔgɔya da kɛnɛbaatɔw ye. Kuma bɛ yan so. Ali ko n sogora na ko sogora a ko Jaabiru ye sogora diɲɛ laban na. Ama i sogora bɔli minnu na misiri muradu kɔrɔ. A ko bɔliw o tɛ dɔwɛrɛ dɛ. Diɲɛ laban diinɛ ɲɛmɔgɔ. Diɲɛ laban alimamiw. Min bɛ bɔ u da kɔnɔ miiri kɔnɔ. A k'i bɛ taa caman sɔrɔ foyi t'i bɔ u la ni tasuma tɛ a b'i se tasuma a t'i se Ala ma. Baara banna o. Ni ne mago kɛra a la e ta ka tiɲɛ i ka jama bɛɛ ka tugu ne kɔ. Kuma na Ala bɛ ne ye bilen wa? Kuma ye nin de ye. Ala tɛ hɛrɛ kɛ jɔn si ye. I bɛ min kanu n'i yɛrɛ ye f'i k'a kanu ni silamɛ ɲɔgɔn fana ye. Kuma ye nin de ye. Ne bɛ dugawu don Ala ka silamɛw bɛ yen. N'a b'a jaabi a b'a minɛ e fɔlɔ ma. Mais Ala ne filɛ wa? Seyidina Ali ko ta di. A ko ama i sogora kɔ min na jardin min na. A nugulen don. Binkɛnɛ. Furabulu kɛnɛ. A ko i ye dɔnnibaa diinɛ ɲɛmaaw cogo de fɔ. I b'u ye ko nafolo hɛrɛ mais ka t'u ye jalamugu hakɛ mais ni ko tɛmɛn'u ni ɲɔgɔn cɛ u dusukun jalen bɛ hali furaw na kan. O cɛ. Ayi taa birikiden kelen sigi ka don karamɔgɔkɛ dɔ ka yɔrɔ la min b'a la i b'a ye. Kul min alaiha fan. Kukulokulu mɛ a ko ti dɔwɛrɛ dɛ. Diɲɛ laban na diinɛ tɔn de bɛna cɛya. Mais si sigi in t'i ta kan. Bɛɛ kulomɛ ten. Anw ta ye jumɛn ye wari bi sɔrɔ o la an fɛn bi sɔrɔ a la dɛ an ka taa yan fɛ ninnu ta fɛn bi sɔrɔ a la a banna
si sigin ti taka ale bɛ mina n'a ye dɔ ye dɔ bi sɔrɔ dɔrɔn a b'o fili ka boli ka taa de fɔ a b'i sugoro de a ko a ma i sugora kɔnɔnin fila b'a ɲɛ kan maaw kɛtɔ k'u minɛ u wulila ka taa a ko Jabiru a ko danaya banna a ko wa a tɛ segin bilen i bɛ da cɛ o cɛ la a tɛ sa fɔ a ka bɔ i kɔkɔrɔ da la dɔrɔn i ka t'i kulo fɔ a ye a tɛ sutura wa i wa i bara ko danaya n t'o sɔrɔ a ko Jabiru i sugora k'a ye misi fasalenw misi kulolenw bɛ don nɔnɔ min i b'o dɔn a ko diɲɛla b'a la fanda faama bi vérité ta ka taa jɔ gudɔrɔnda la ka bɔ vérité kɔnɔ sanze dama ka file bila a da kɔnɔ k'a kɛ mototigi la dɔrɔmɛ wari bɛɛ 400 k'o minɛ k'o fara ka miliyɔn kan o tuma misi pasalen misi kulolenw min t'o si a k'o y'o ye Jabiru da walen tora Seydina Ali kɔrɔ a ko Seydina Ali ko a ko Jabiru i sugora k'a fɔ ko banabaatɔw bɛ taa nɔgɔya da kɛnɛbaatɔw ye a k'o ti dɔwɛrɛ ye koyi diɲɛlaba waritigiw cogo de fɔra i ye waritigiw de bɛ wuli ka fantanw ɲini k'u sɔn k'u dɛmɛ a ko bi ba la koyi fan kana ko patron ma bi fɔlɔ a k'i sugoro de la Jabiru ko Seydina Ali ɲini ta to ala amu waati o la sa n'i y'a ye tuma min na seli fiɲɛyɛlɛ kɛbaaw bolo seli waati bi se seli bi wele bɛɛ b'i kunkolo ja ko a sera a ma se fɔlɔ n'i y'a ye tuma min na k'a fɔ de sugu kɔnɔ sanni feere bɛɛ kɛra jagokɛla ye feere minɛ min bɛ ne kun dɔ bɛ kun ne bɛ t'e ta ye e ka nin den ka ɲi dɛ a kisɛ ka ɲi dɛ min dɔ bɛ sa k'o bila n ta la an bɛɛ bɛ kɛ sanni feere an b'an sigi k'an ɲɛ jɔ ɲɔgɔn k'i y'an den bilen a k'o bɛɛ waati fɔ n'i y'a ye tuma min na nakɔfɛn sɛnɛli o de fɛn kɛnɛ ka ca sugu la ka tɛmɛ ala yɛrɛ ka sanji nali kan a k'o bɛɛ diɲɛ b'a waati fɔ a ko n'i y'a ye tuma min na ɲɔnfa cɛyara joli bi bɔ foyi ti bɔ a la a k'o bi ɲɔnfa awa o bi diɲɛ b'a hakɛ fɔ a ko n'i y'a ye tuma min na a banna de ninnu de ma ban ko bɛ n den batiri dɔrɔn t'a la a ko n'i y'a ye tuma min na ɲɔnfa cɛyara maa bi fa foyi ti bɔ a la a b'i ma bɔ yen min fa dɛ wa n'a ma bɔ a b'i fa foyi ti bɔ a la n'i y'a ye tuma min na sariya 40 don n'i y'a ye tuma min na hinɛ banna sinjiw ni ɲɔgɔn cɛ a ko a bi waati de fɔ i bolo si sinji dɔ la ko karisa bi hinɛ a sinji la terikɛ tɛ se min kɛ a ye maa terisɛbɛ bɛ min k'i ye bi sinji bɛɛ bɛ se k'a kɛ a tɛ se ka kɛ a ko bi waati de fɔ a ko n'i y'a ye tuma min laadiriya bɛ ban maaw kan a ko bi waati fɔ a ko n'a waati sera i bɛ taa sɔrɔ furu 100 o 100 furu 40 wali furu 50 den bi bange fɔlɔ 1 2 3 ka sɔrɔ ka taa furu siri o kan bɛ na kɛ
su saba bena ke shubi ko ito dibi da malakata duti je no bi seli ko da ka wuli ku sigi ka laila da ko ba ka kla ku sigi ka nyana je duti je eme wa ajama mai mute shube ko dugube je ya me dugu jeli be bura atende fana fulu anda amere shuro o su sabai no kera dro dugu binaje ni dugu jera ami kle sabake shute ko tuli kle sabake shute ko nanye kile sabake shuti ko ala bina shukula ni shukula ni dugu jera la kile bi ko kile bi baby punuti kile bi ko kile bi ka kula koroka we tubi bunatuli wa surutu taubati tubi sati salasati sabado afala anga damu ikanamsa ala mafata iya para tuumide wani yatu ikanyenyesi bijusu ni bara mi akonde saka kan shi kono ni tubi na so mo ma tete ni mo busara yala ebe ndudo wa abike do be ba do na yere ba ko do inde be na kala ka do be do muso do no karoke ni kle pora kle be fe ka kuna koroka jamakulu be ro siriku c'est la branche modèle là. Aba nye jojo mana jama bi halo ke kafati jama kulu di sa on balimo chama be no yeti olu ko ka mi na lawo misali la ko mi mulaya farada mo bi na faraluka darakaw bi farauka kaw aw na lemuna farada mo ba fo sayache yo darakaw ba fo ache ya mo refe mulula kaw ba fo refe mi na taw fi no kera buka tonu ji kusi yiriba ukoro beka sun fala tazkuranakum la hayatu dunya wala naguranakum billahi al-gharur akwa Muhammadu ne ledu min da yake do wa bise kanato malasa baki malasa Allahu akbar abena jumla sunna akwa kanaso malasa baki malasa akwa je neme mata ulu yere bala lewa akwa je neme mata ulu kakunda kasuru alisalame je kabakui wakodo dunia ko shitana ko dunia ma ako ale shitana iblisani ma be kelela mami ni tige bojela ki yeshi alama kali no be kelela akola akona teriye mae mami ngoje kadi kwali je modi utigi alislamu aya jando ina dono jebe bane ode kama alako anta ilmu sa'atu ako je bani doni bele alade ha fo je bi bani no
kile joli do yana che akone ala kini ne wudo otmana malima ni jedu mi ni jogo ina ere nyebe mo chugula wallahi yebula jebi na ba na be ba ate fo karsa jebe chugudi yala do jumendo tala ferenga ngene do kera bela ngene ni re ya ko wallahi alislabe aya jandu na kosebe do no jebi ba anja do bala otuma ni ladu talendo alislabe bela ngene ni panga ala na mulu fulala ode kama ala ba fo qur'ane ko no aba fo qur'ane ko no adama de ne mi dafu kama ni gine fa ka di arabatu Allah ni yalla jesisa adama de hakilina tini ngaw ayi okay hakilina keramini oke ala batu ide ayi aral bo bangila be fo ala jokile ngili wallahi na je wala sabagay wallahi ma sabay otmana nam adulu motor mu femi ngara le kilena ala kira kula dini do otma baro toma nam ala kira ba Muhammadu sallallahu alaihi wasallam afa noe Abdullahi adule motorwe afo binuwabwe akonye demoso yi kaso ma fe ka furu ka do kaso akimba dinjoro ma ko demoso ne kaso ne ma ta na o kama furu la ni tara furu ma fo no ye jige ima o te bashi te bashi ange nga bi furu la ni musuni na yoro mi no jige do musoni na dusuba musotigi re dusuba abunya o diko ingera tini ni mami ndara musoni ni gulo ni ya kodo amoka dabri na ye ko imlasi ma sebe ku dede oichi masrafu kami ala kira sallallahu alaihi wasallam abba wole suratu ko foto fina mimi bo gafe kono mi ko di boro ko wita nam akone di musu ni tene bolo akone duye doyo ko e ba ni ka di doyo ma ako e ba ni ka di doyo ma ako ma ni ka di doyo ma ako adulai ki ka kono ako ma ni na do ako ma sebe do nam ako bashitaro o yoro be do soro la yero o soro amina tira njula ye furusire o ke kadi adulema ami shuna shubado wallahi shubado ami kan mi fo ya shuna jama kun chema jama ka bule nga shube na to wallahi shube na to o mo kile o mana amineta nam ala nuna gresege dama o keli jigile sunyana adulay na fo ko am tanzino yala Palestine nam meta musa ka do ni na ye kushude de muy haramu de do haramu onga itay motede ay netay ote paribani kaisi le mana baratuna nena mi ne fini mi ne tala e mo di ne tala ko tene ko ni tamare we pari wana ka bala ko ala yu haramu walakin amwali nasi bi ghairi tin wa nafsin aw bidin wa ya haramu alayhi Allahu akbar kawali na vulu dunati gini majinai gini de tasma kono Allahu akbar kawari do juru sara siraka
ne ka 1000 di mo ngi ka sara 1000 kɛmɛ o ye haramu ye